tiɲɛ yɛrɛ la ne ka du a bɛ ka n kamana gan n'i ko ko bɛn ka sabati musow ni ɲɔgɔn cɛ ayi dɔ de bɛ fara ka fɛn tɛ bɔ a la k'ale bɛ changer non nin tɛ changer f'a ka sa walayi a tɛ yɛlɛma a kɛra cogo di mun de bɛ yen Bɔra ne fari fagalen baro don. Mun kɛra tuguni Ne bɔra n fakɛ fɛ yen nɔ sisan ne taara sɔrɔ ko n bamuso tɛ yen k'a ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa ko depuis ne ka kɔɲɔ kɛra a ye so bila fɔ sisan. mun don n'u ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni ko ne ma ko ne taara ba kura sɔrɔ don ko kana bali ne la dɛ parce que k'ale y'a ko daminɛ ka ban yɛrɛ ne kɔni tun bɛ fɛ sisan i ka taa i ka kuma ne fakɛ fɛ walasa a bɛ se ka taa ne bamuso nɔfɛ cogo min walima n'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka effort min kɛ ka taa nɔfɛ. ayi bɔn sisan kɔni ne tɛ se ka taa nɔfɛ mais ne bɛ taa so n bɛ kuma ni cɛkɔrɔba ye ni kumana ni cɛkɔrɔba ye n b'a ka numéro minɛ n b'a wele n kan ka min fɔ a ye n b'o fɔ a ɲɛna. Kan o ko kɛ ko suma ne yɛrɛ a ka di ne yɛrɛ ye ka taa bi bɛɛ. n bɛna jateminɛ n bɛna tila ka Ali wele ni Ali bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que maa kelen ko man di. N y'a faamu. Ani sɔgɔma. I kɔrɔ Bintu. I ni sɔgɔma. Nse. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Somɔgɔw. Nse. Baasi tɛ yen. Ne dɔgɔnin. Mun ne ye? Est ce que ni ne yafa deli fɛ i bɛ yafa? Mun na? Ko ne tun ma min dɔn kunun ne y'o de dɔn bi. Mun yafa deli ko kɛra? Ja ni teri jugu bɛ mɔgɔ la i bɛ bila fili la ko caman. Ne t'o ko faamu dɛ. Ne b'a ɲini e fɛ e ka yafa ne ma fɛn o fɛn tɛmɛna i k'a kɛ ji bɔnni ye n'o kɛra o bɛ diya ne ye. N kɔrɔ Bintu tɛ ne kɔnɔ bilen yɛrɛ sa e dɔ wɛrɛ tɛ ne dɔgɔnin ye ni e ye fɛn o fɛn kɛ ne la a b'i n'a fɔ i y'a k'i dɔgɔmuso de la wala o tɛ ne tɔɔrɔ. E ko ten tɔ. O tɛ ne kɔnɔ yɛrɛ i ye ne kɔrɔmuso de ka suru ka dugu de i hakili la tigɛ o la. Est ce que ne tɛna teriya dabila ka sabu kɛ nin ko ninnu ye. Ayi sa. K'an bila sira jugu kan k'an bila fili la n ɲɛ tɛ ko la n tulo tɛ kuma mɛn ni yɛrɛ t'a dɔn i b'a fɔ ko ne tun tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi mais bi ne bɛ k'an yɛrɛ ko bɛɛ de kɔnɔna na. A bɛ ten nɔ hakili bɛ tani tani don dɔ a bɛ yɛlɛmɛ don dɔ a bɛ ɲagami ni e yɛrɛ sera ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ e de tun bɛ sira jugu kan ka segin kɔ fili man jugu n tɛ segin kɔ o de ye kojugu ye. O ye tiɲɛ ye. Comme Ala sɔnna ma. I kulo tɛ n kɔrɔ Bintu ka kuma la. n'a sera ka yɛlɛma o ka ɲi ale ma a ka ɲi an bɛɛ de ma ne ye nin fɔ ale ye a mɛnna n ko karisa sabali sabali ma fɛn o fɛn ɲa diɲɛ in kɔnɔ dusubaya t'o ɲa kɛlɛba in a bɛ mun de di a bɛ mun mago ɲɛ i dara mɔgɔ min na k'o ye jɛɲɔgɔn ye n'o tilala ka taa kɛ i la filibaga ye bi e de b'i ka kɔlɔlɔ kɔnɔ jɔn y'o ɲina ale yɛrɛ de m'a ɲini yan. An ma se k'olu bɛɛ fɔ sa. Papa yafa n ma sa wa ne b'a dɔn ne ma da la ni Ami n'a kun ɲɛ mama kun ɲɛ tɛ e yɛrɛ la parce que mama kun bɛ ne la su ka kɛ n cɛ kan ne ma se ka foyi faamu a kɛra sababu ye hali ne ni nin kun tɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ n b'a buruja papa yafa n ma koyi. ne kɔni ne t'a banna n'i kɔni sera ka changer a fɔra a banna n'i ma se ka changer fɛnɛ. A changera sa n'a ko k'a changera o an t'a sigi an k'o tɔ lajɛ wa ou bien an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲa ka d'an ma. A kɛra cogo di?
N dusu bɛ ka ɲɔgɔn ye. O kuma n daminɛna a mɛnna an tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Bintu a kɛra cogo di mun b'e fɛnɛ la? Est-ce que ne ka tension ne yɛlɛnen tɛ? Cɛ aw bɛ n faga dɛ. Dɔ bɛ fɔnɔ la yan fɛ dɔ bɛ ko dɔ la yan fɛ. Cɛ n'aw ma jate minɛ di cɛ nin tɛ ko ye dɛ. A ye ka wuli sa an ka taa so kɔnɔ wuli. Ne taa ni nin ye dɔgɔtɔrɔso la. Ne m'a lajɛ I ka kolo k'i yɛrɛ la de. Nin tɛ ko ye dɛ. Papa, ne bolo e ka n'i janto ne de la. Maramu nana kuma jumɛn? Nin bɛɛ to yen fɔlɔ sa. E ka nin bɛɛ to yen aw bɛɛ de ye kelen ne bolo. I bɛ yɔrɔ min na I man kɛnɛ n bɛ taga n'ale ye dɔgɔtɔrɔso la après n bɛna an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ I y'a faamu wa? E ɲɛ bɛ mɔgɔ min na fɔnɔ la o bɛ to yan cogo di? N y'a faamu. N bɛ taa ka na i y'a mɛn? Hala ma daminɛ fɔlɔ. Bana. Ko ni sigi ni kɔnɔma de tɛ. O kuma na n y'a yira Ala la. Sitan ka na ne sɔrɔ ne cɛ kun nin den tɛ. Wallahi billahi t'a ye ɲɛna. N b'a bɔ I galaka fɛ hali nin den t'a nɔ ye. E ma ne don. Hala ma daminɛ fɔlɔ. Cɛ ko tɛ n b'a kasa ci ka bɔ yen nɔ na. E kolo fasa ni n kɔrɔ. E ka wuli an ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Anw yɛrɛ kɔni wallahi n'aw ma sabali a bɛ fa don ne la. Baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Farigantɔ ko mun b'a la? Depuis dugu jɛra a bɛ fɔɔnɔ de la. F'an ka na k'a lajɛ quoi. A bɛ k'i sigi an bɛ don a la kɔnɔna la. N'a kɛra cogo min na an bɛ kuma i fɛ. Awɔ. Ala ka lafiya mɔgɔ baasi tɛ yen. Tan k'a fa nɔ da la ko fɔɔnɔ de kɛlen bɛ k'a sɛbɛn. Ne den somɔgɔw don muranga kɛnɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ Ala ka bi nɔgɔya ka garisɛgɛ ɲuman di Ala ka lafiya di nse amina k'a bɛ fɔɔnɔ de ya awɔ kɛ i ye kalo bila kalo joli awɔ garisɛgɛ kama siɲɛ awɔ garisɛgɛ de don awɔ kɛ sisan ale don garisɛgɛ don ale don aw ko nana peseli de la sa kɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ma deli ka peseli kɛ fɔlɔ sisan peseli bɛ k'anw fɛ yan karinɛ bɛ ta boloci bɛ kɛ ni jiginni bɛ kɛ yan ni jiginna fana denyɛrɛnin boloci ninnu bɛɛ bɛ k'anw fɛ yan ni kɔnɔ peseli ni fɛ ka peseli daminɛ I b'a daminɛ kab'i filɛ cogo min na kɔnɔbara kalo fɔlɔ ni I peseli daminɛ fo ka taa se kalo 9 ma o yɛrɛ de nafa ka bon kosɛbɛ tɔɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ ɲɛ dɔw la kosɛbɛ Ala sɔn I bonya b'a la ne fa hakɛ to a ka ɲi nɔ awa ne tɛ b'i sigi n'a y'a lajɛ musokɔrɔba bɛna ɲɛfɔli dɔ k'i ye
buramuso nana sisan o k'a garisigɛtigi de don a ko sumaya b'a la an y'a lajɛ garisigɛ ne y'a ɲininka n ye kalo joli la ko kalo 1 an kɔni y'a lajɛ tiɲɛ don peseli kɔni bɛ se ka daminɛ sisan kalo 1 fo ka taa se kalo 9 ma a bɛ peseli ninnu daminɛ sumaya fura ninnu bɛ d'a ma boloci ninnu bɛ kɛ musokɔrɔba bolociw bɛ kɛ karinɛw bɛ di sumaya furakisɛw bɛ d'a ma minnu kan ka kɛ peseli kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ d'a ma ka tila k'a ɲɛfɔ a ɲɛna fo ka taa s'a jigin don donc sisan n'i y'a faamu a bɛ peseli daminɛ depuis sisan kabini kɔnɔ ka don fɔlɔ fo ka taa s'a jigin fo ka taa s'a jigin peseli aw tɛ peseli fɛn ninnu bɛɛ kɛ yan a bɛɛ bɛ kɛ yan a bɛɛ bɛ kɛ yan peseli bɛ kɛ yan a bɛɛ de bɛ kɛ jelita bɛ kɛ sugunɛ jeni bɛ kɛ a bɛɛ de bɛ k'anw fɛ yan hali n'Ala y'a bolo bɔ a kɔ hɛrɛ la a bɛɛ de bɛ kɛ ko ninnu bɛɛ de bɛ kɛ anw fɛ yan fɛn o fɛn bɛ kɛ musokɔnɔma ka bana anw b'a bɛɛ de kɛ sisan ordonnance min sɛbɛnna n bɛ se ka taa o fura ninnu ɲini ka sɔrɔ ka na n'a ye a bɛ kɛ ten aw bɛ se ka ordonnance dilan i tɔgɔ ni jamu Mariam Kulubali i si bɛ san joli la san 20 métro ne fa ordonnance filɛ an ka piri k'a la a bɛ bɛn 1400 ma pikiri dɔw de b'a la pour que ka fɔɔnɔ jɔ ani sumaya furakisɛ dɔw parce que kɔnɔbara daminɛ kun ma nɔgɔ an ye pikiri dɔw k'a la peseli carnet ninnu bɛɛ wari b'a la bɛɛ de b'a la a bɛ segin ka na n'Ala sɔnna ni fura ninnu san aw bɛ nana ye bɛ d'a ma an bɛna fɔlɔ aw bɛna taa n bara dɔn Mariam kan ni n bɛ tila ka taa pharmacie la n bɛ taa fura ninnu ɲini quoi i bɛ se ka t'i reposer dɔɔni i y'a mɛn awɔ Allez, rodez. Oui, Ali. Ça va bien? Ouais, mais Allah t'a nous aidé. Ouais, mais Allah t'a nous aidé. Tiens, et puis c'est quand on se reçoit. Voilà, ma ko jɔn ba de bi la wala. Ok, o bɛ diya n ye kojugu. Aw k'an bɛɛ dɔn o la. Oh, ça c'est Ali Baba. Ça va? Merci. C'est aggrave, Maïle. Voilà, je me dis. C'est hier, Chanama, il te gagne. Voilà, tu es né où là?
madame bora waso kwa k'a taara sɔrɔ ko musokɔrɔba y'a ka minɛn bɛɛ de cɛ ko ka taa sérieusement ko ale t'a dɔn min tɛmɛna ni levier ni ɲɔgɔn cɛ ko mais k'an ka se k'u ka kuma levier fɛ quoi bon ne y'a fɔ a ɲɛna n ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka di ne ka taa n ko mais kelenna tagama nafa t'a la n ko n b'e wele an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa kuma ni cɛkɔrɔba ye quoi o la an bɛ bamuso ka numéro minɛ an b'a wele ni min bɛ pour que an ka se ka bɔ a ko kalama quoi. o b'a yɛrɛ problème dɔ bɛ levier ni a fɛngɛ cɛ an bɔra ni ɲɔgɔn cɛ problème bɛ yen dɛ ko an buramuso y'a ka minɛn cɛ ka t'u ka so ka bɔ ka taa so yɛrɛ k'a y'a ka minɛn bɛɛ de cɛ kɛlɛ mais ma kɛlɛ Alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Derrière. Ça va? Ça va. Tumo. Ya kena. Tumo. Ba. Ani fama. Abia. Alhamdulillah. Akira fama wala. Abdu wali. Bas boy te. Rasulullah. Aw redu. Abia. Sanu baga kena. Ba. Ngamaram dum. Ngamaram tara so ko. Kata boy ngobia akira tugodi. Depuis demso akono kera. A mal ke tan duro soro kala se kana barala ha kala se kana bara kala te tubuli aka mena me ka tara kala te tublinya kala se kana sa wala dere o gele la donne agala ra ko nyem wala amem muso wala de propre wa ngam so wala me foi mate me nani foi mate mani no akala se kana i muso ka fuka se kana tara sigi barala awre fa aka mena me ka tara cela veut dire que demse ne peut pas la sigi ci ko ay ko awre kuma ka ke donc o tale muso be kala dele denga ta la sigi la o tale kale be taso la kala dele te denga chala tale ala kala dele denga ti ga chala ti barale wala n t'a dɔn min donn'u ni ɲɔgɔn cɛ ok i m'a ye mais n'an sera yen de an bɛ se k'o ko ɲɛdɔn quoi y a pas de problème nouvelle min fana bɛ yen k'o f'i ɲɛna i bɔra dɔ binnen kan ma bɔ fɛn binnen kan an bɔra min kan n ka cɛw ka jugu ni binnen cɛ i ka madamu an taara dɔgɔtɔrɔso la sɔgɔmada in na bi yɛrɛ de awɔ an bɔra yen sisan yɛrɛ de ka na ne ye wele ko k'a lajɔlen don karisa b'a kalama n terikɛ an ye nin lada walayi karisa b'a kalama karisa cɛ karisa t'a kalama dɛ fɛn ma fɔ a ye fɔlɔ an tɛ foyi fɔ mɔgɔ ɲɛna fɔlɔ a fɔɔnɔ n'a ɲɛna yan wa c'est un danger i b'a kalama ko a ka tension wulila tension kun b'a la ka kɔrɔ n b'a dɔn wa a delila ka wuli ɲɛna ka kɔrɔ cɛ ko ko mana bɔ ko bilen b'a la o bɛɛ y'a dɔ ye n ka cɛ n ko pan bɔ dɛ a ɲɛmaku a dadeni a ɲɛmaku kabako o tuma an ka so kɛra boîte kɔnɔna de Ali ne ma f'i ɲɛna ko n'i bɛ don yan i ka don ni sen de yan i kana don ni da ye yan n bɛ min f'i ɲɛna i ye kuma o kuma fɔ ne y'a bɛɛ mɛn ne ma foyi fɔ sa Ali n'i ma sabali walayi bilayi n bɛ ko da i kan i ma sigi ni min ye ne bɛ min f'i ɲɛna don ni sen de i y'a mɛn yan ne yɛrɛ kɔnɔ walayi bilayi n k'i ka wusa ni golo ye mais ne ka imagination na bi yan aw bɛɛ de ye kelen ye a ye kuma fɛn fɛn fɔ n y'a bɛɛ mɛn ne b'e lamɛn ne b'e lamɛn walayi bilayi ne bolo muso kan ka jigi da a cɛ terikɛ ɲuman de kan mais ne ta kɛra contraire de n bolo walayi bilayi n bɛ ko da e kan i ma sigi ni min ha ba ɲɛ ba depuis kɔɲɔ kɛra a ma sɔn ka segin tuguni a taara an bɛ sɔnna k'o kɛ an bɛ taara dɛ an bɛ dɔ wɛrɛ de ɲini a ye nin gɛlɛya dɔɔnin dɛ mais o tɛ baasi ye komi dɔ fana y'i sara k'a bɛ cɛ ɲini a mɛnna a bɛ nɔfɛ a kuma na n bɛna a ɲɛfɔ o ɲɛna k'i n'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na e dar'o la kɔni e kɔni bɔra n tɛ don ko nɔgɔlen na sa n b'a dɔn e cɛ min kɔni tɛ don ko nɔgɔlen na n'i y'a fɔ a b'a sɛbɛ la n'a b'o cogo la ni ala sɔnna ma ni n seginna ka taga n bɛ kuma o fɛ n bɛ n'i n'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na an b'o ka furusiri kɛ o bɛ yɛlɛma du kɔnɔ sinon a ma ɲi tan dɛ a ma ɲi tan dɛ a ma ɲi tan pewu ne yɛrɛ tun bɛ ka e de kɔnɔ n ko elle est très méchante la et puis sɔgɔmada in na nin bɛ ka ala jigi yan ko ale dɔgɔmuso ka yafa ale ma ale filila a donna a bɔra yan ni mais n tɛ diinɛ la koyi
nti dinena nti ala don ati ala kira don ata so mogo don al mogom ala don ni no tete me kare gele mo ni ale wala ne resla don ere le kom ti kono na mais c'est des nibe mogo re bisamne choko re ni kuma te foka ba an ga tanga ci la ce an ta don na faga bon bilat men kan wallahi wala kuma ke kono sab san nana mais mo nun kun no kana jo sera la en fe tari kuma ko la ngulun ke la quoi mais abebe nala sona awo e ba do ngo alhamdulillah ka te ne na to dan ka to wi awo ne na to dan to amna de awo de blag mun mena kono ya pon ne na ngo akana ndina la ndune kana ndune ki ka te woni to ka men ji to kana no kana beti afro ne na to de to na awo de blag mun mena kana ne men anda do ka to ay ma fam na songo min di am na songo ndama to ma awo de blag mun ngo awo de blag mun mena ngono ama to ri gede ay wad ni blag mun mena ngono kana ji saya ada la sama tu bisa. Assalamualaikum. Amani kle. Amani kle. Ani ke. Aku ngera fama ire. Akira fama ire. Dugu te ka segin Mali. Wallahi ko ka ca. Basi te we. Ta oro mogo. Basi fuitu. Yo mogo be. Basi tula. Amba. Ani fama awre dum. Ame alata. Sila kon jala. Sila afsala. Alhamdulillah. Ana na so hera kon. O ajarani. Aya. Ala kan besa ni. Amin. Ba. Ala wo do omni. Dum so do abe. Abe basi foi ta. Dum so do basi tula. Basi foi ta. Ko mi ferge ko bela kana be kono mamme amase ga kurumbo. Jigina ta la sa. Ti baro voyage gela. Ibi ta oro saboli la. Vraiment. Voilà. Ko ne ra su abjawa force sina bana ne voyage mais mo wa voyage tout ti gele. Ne voyage ti la ne a force ya ga jang voyage do ga ga. No so ba ya la do ga mo fana. Ouais. Ya isa. Ba ta wa la. Basi fuite. Para ro be. Basi fuite. Alhamdulillah. Muranga sera jugumante. Komi sitan tara sokono. Sitan tale so ay kuma nya fone yana. Ko ale nana dugono ya. Ka nana soro ka bamsu te. Ko bamsu aka minen be chekata. Ko anga na kana kuma efe. Bon ne go bashi tala komi wakati me chilo la woni o chinya na bo me ali wele amisia ɲɔgɔn fɛ o ye an nakun ye ka na a dɔn n'a sɔrɔ mun tɛmɛna i ni a ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se so taga ma. An nana diyara n ye Ndere e ma an bɔra nakɔ nakan kan u nana ɲininkali kɛ ko denmuso taara a ɲɛf'u ye k'a ba taara so n'u nana a ɲininkali kɛ ba kɔni a taara so k'a ko fɛn tɛmɛna n'a cɛ foyi ma tɛmɛ n'a cɛ a ko k'ale sɛgɛnna baara la k'ale sɛgɛnna ko ne yɛrɛ ka don baara la ko k'ale t'a ɲɛ n ye fɛn bɛɛ k'a la a ma sɔn a y'a ka minɛn cɛ a taara so min kɔni tɛmɛna yan nɔ o ye nin Murankɛ i ma kuma mɛn et puis aw nana sɔrɔ anw b'o kuma yɛrɛ de fana na parce que ne yɛrɛ fana nin tɛ n nana sisan n y'a ɲininkali kɛ a y'a yira n na k'a fɔ ko a taara so n yɛrɛ hakili la n k'a taara bɔ yen bi mais k'a y'a ka minɛn bɛɛ de cɛ ko ka taa k'ale sɛgɛnna. Mɔgɔ bɛ sɛgɛ cɛlasigi baara la n y'o de ɲininkali k'a la. Mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kumana ale denmuso de kun y'ale ka cɛlasigi de ye wa a denmuso kun ye jumɛn ye? Ɲininkali tɔ min bɛ yen. Muso ka ala deli i denmuso ka taa cɛla la joona o ye muso ka ala deli de mais e denmuso b'i kan o de ye ka ala deli ka tɛmɛ bɔli kan. Ne yɛrɛ hakili la n ko kɛlɛ de tɛmɛ. kɛlɛ foyi ma tɛmɛ ni e yɛrɛ da kuma nin fɔ an ɲɛna Burama an kun tɛ da la yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ yɛrɛ ɲɛnamaya la. foyi ma tɛmɛ hali sɔsɔli ma tɛmɛ a ko dɔrɔn k'ale sɛgɛnna. Dun kun ka di nin ma. Bon sisan komi an nana e ɲɛfɔli k'an ye an ye faamuyali sɔrɔ o la nka minɛn dɔ jɛngɛnna a kɔnɔ fɛn ma bɔ i b'a ka numéro di yan ne yɛrɛ fɛnɛ b'a wele n'a bɛ kuma. Murankɛ minɛn dɔ jɛngɛnna a kɔnɔfɛn ma bɔ o ye tiɲɛ mais filen jɛngɛnnen kɔnɔfɛn tɔ lasegin man di dɛ. O fɛnɛ ye tiɲɛ. Mɔgɔ min b'a fɛ ka bin
n'o talo Hakika la yini a mɛnna ne kumana n yɛrɛ muso fɛ n togo la ka dɛsɛ cogo kabiri mɔgɔ ta dɔ fana bɛna buwaji daminɛ mais ne terikɛ bi ne n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn sisan dɔ b'a san 10 dɔɔnin karisa i muɲu ala ma se ka den kumaba wɛrɛ nɔgɔya e ye denmuso kelen min o bɛ k'i dɛmɛ i ka baaraw la mais n'o furula ka taa cɛlasigi la o ma tile 15 bɔ k'e y'i ka minɛnw ta ka taa so k'e sɛgɛnna cɛlasigi baara la a don man di kunkolo fɛ dɛ muso k'a fɔ k'ale sɛgɛnna cɛlasigi baara la k'a bɛ ne yɛrɛ di fɔ fɔlɔ n y'a mɛn basi tɛ ne tɛ ko wɛrɛ kɔ sa burankɛ e k'a ka numéro di yan n'a ka numéro b'i bolo a ka numéro don bɛnɛ se ye min ye n'o ɲɛɲini a ko la parce que ko tɛ to bolo kelen ma sinon burankɛ ni lafiya ko tɛ muso ɲɛɲini sɔrɔ n terikɛ tɛ foyi bɔ a muso in na foyi basi tɛ o kun y'anw nakun ye komi ci teliman bɛ ale bolo Nderi ko sira b'u bolo ni ala sɔnna ma an bɛ sira d'aw ma basi tɛ sira kan ala ka waati wɛrɛ yira n bɛ denbaya fo inshallah Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million lana fanunga kanu ode beninka ba somo korbasi ba rose info lega madam basi kana ba debe kle korore ala me kle koro ni kle ganna ni ya pero sula basi nene debe kle fly gulu wallahi chekana jigina ibaro ko ka chasa la ko ka chasa wallahi maru ko ka chansi o me ben dafie ki dafie awo ayi bazairi kilin do ikan yo ay mo don woni do ko muso mo njale ngoni yo fodoro nga chabe ko do ke wallahi we ga madamu awo ala jole ni alhamdulillah rabbil alamin o jarane sa so maraina awo awula ni fono de no wa ngoni me chuko na mo fanga ta do sola awo antara olu ala je ko akono no kalo kele cheno tabarikala o nyana era da gulu chere la o nouvelle dumay wala chena o jara jonga buli biri kana ni nouvelle dan do muso ko ga cheno nouvelle jara wallahi o nyana sa kala ka nyuma bo nyuma na ko ala ka to no ko ti amina rabbi wala nkateli mo meni chief ye do ci woro na la sona manyere tala e duwo sa ina ta ton sigi orola ni borato awo ni boto sira ton sigi mitene bana awo boneb na folo awo jaranye awo kambe ola alhamdulillah rabbil alamin jarane sa ni koroge na shi soro sanjo ni koroge ma den soro chena ni jarane sinon ma nɔgɔ tile kalan kalan bilala an ka dɔ baro o kunnafoni jumɛn bɛ dugu la sisan dugu kalan sisan ne ye furu taama fɛn fɛn kɛ salon kana se ɲinan ma a si ma sen sɔrɔ a bɛ furu taama 9 bɔ a si ma sen sɔrɔ cɛ a si ma sen sɔrɔ o da bɛ cɛw la walima o da bɛ musow la an kɔni t'a dɔn a da bɛ fɛn fɛn na ne ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ silaso a si tɛ sen sɔrɔ Shita me sokona ijo mba wile. Shita. Shita.
yɛrɛ jara mɔgɔ ye tugun wallahi ko nene ko bɛ tantɔn de wallahi bi tantɔn wallahi yang ala blanche oh an ka filaninw ba ale bɛna so kɔnɔ awo kan bɛ kɔfɛ kan ɲɛbi somo basti yo ati cogola je dois y'an ka sɛgɛn dɔ an ye dɛ depuis ni ko yɛrɛ bɔra ma ye wallahi an tɛ dugu jahili ye wa du bashi t'a la quoi baasi foyi t'a la a bɛ kɛ cogo di wallahi kama jumɛn min kan foyi tɛ aw yɛrɛ don an bɛ an nana bɔ an ye bi wallahi an nana bɔ o la ni n kɔrɔkɛ ye ɲɔgɔn ye awɔ a y'a f'i ɲɛna ko i nana o don na k'a kun taara dɔgɔtɔrɔso la e kɔrɔkɛ a dala ka teli dɛ a bɛ kɛ cogo an sɛbɛnna de sa a ye kuma fɔ n ko nin ye nouvelle duma ye n y'a ti ɲɛ fɔ n yɛrɛ kana ka n'i lajɛ awɔ kɛ tiɲɛna o diyara n ye wallahi o o diyara kun n y'an ye nakun de wallahi basi kɔni tɛ yen basi foyi tɛ yen an bɛ yan ala k'aw kan bɛn amina ala k'aw kisi nafigi tɔɔrɔ ma amina i bɛ cogo dɔn dɛ sigi ma nɔgɔn ko ka ca surtout an balimamusow an bɛ bɛɛ fɛ an bɛ finman fɛ an bɛ jɛman fɛ an bɛ fɔlɔ fɛ an bɛ filanan fɛ mais n'an ye mun ye dun an b'o ta de fɔ mais o bɛɛ n'a ta i ka d'an ye dɛ cɛkɔrɔba nafigi de wallahi o t'a e yɛrɛ b'a dɔn i ka d'an ye i ka d'an ye dɛ a bɛ ka nin fɔ ne cogo min don a bɛna nin fɔ dɔ wɛrɛ ɲɛna Aïcha an tɛ nin fɔ mɔgɔ si ye kelen dɔrɔn an ɲɛ bɛ yɔrɔ de la surprise k'aw ye an tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka i banbako ninnu kan dɛ i hakili to i yɛrɛ la fɛn kana i m'a ye foyi t'a sɔrɔ wallahi golo yɛrɛ dun a bɔra a tɛ tilela kɔnɔ tilela est ce que an bɛ tilela i ka sirani bɛ tilela tuguni a ka ɲi an fara awɔ kɛ sisan ne kun don an bɛ se k'an fɛ dɔɔnin an n'ale ti ten o hali n'an taara lahara kana tɛ changer sabali dɔrɔn k'a fɔ mun y'o yir'e la a kɛcogo a kɛcogo turabilen ye maa min fa n'i ye kurusi bilentigi natɔ i t'i jɔ dɛ i tɛ dɔ fara i sen dɔ kan ami yɛrɛ an bɛ taa lahara kana tɛ changer fɛn min bɛ changer o tɛ fili o an yɛrɛ nana foutaise min k'anw na sisan an bɛ k'an filɛ n'an ɲɛ jukɔrɔla ye o ye ko duman ye o ye filɛli ɲɛ ye ni dumuni mɔn'o la dun dumuni b'o la nkaw balimakɛ de ka dumuni a se ka balo sabali ko an balimakɛ m'a tobi dɛ a changer la wallahi sabali dɔrɔn de ka ɲi a kɛra tile fila yɛrɛ a changer la buwadu basi t'a la banaw bɛɛ nɔgɔyara tiɲɛna o ye alhamdulilayi ala ka lafiyaw di halisa kɔrɔ yɛrɛ a ta dama ba o yɛrɛ de bɛ kɛ nin dɔɔnin wallahi n'i nalen o bɛ tila o diyara n ye ala ka nin k'i na di an nana ko an bɛna bɔ diyara n ye awɔ an tɛ sigi a ye te ko kan an ma sigi ka mɛn o siɲɛ wɛrɛ an kun nana an bɛna bɛɛ ka masa aw k'an bɛn ani ala ka hɛrɛ fan kɔ a ka ɲi ma u bilasira ka ɲi ne bɛ sigi ne yɛrɛ ma se ka nɛnɛ faamuya quoi nɛnɛ ye balimamuso nafigi de Sita u taara nɛnɛ tuma dɔ la ale yɛrɛ bɛ fama yan mɔ mais mun na e ma sɔn ka tugu ne ko an ka t'u bilasira ayi foyi la n tun bɛ fɛ k'an sigi dɔrɔn i ka t'u bilasira komi tuma dɔw la nɛnɛ filɛ nin ye a ka d'a ye kelen n'a kelen ka to ka baroni dɔw kɛ a ye kurakura n'u ye a ka di nɛnɛ an bɛɛ n'a ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ka d'a ye n bɛna hakili t'o la siɲɛ wɛrɛ n bɛna so kɔnɔ fɔlɔ kɔnɔ n kɔrɔ Bintu ne yɛrɛ kɔnɔ bɛ k'an dimi dɔɔnin n ka musokɔrɔba tun ye kɔnɔdimi fura dɔ di yan nɔ mais komi i b'a dɔn ne m'a lajɔ foyi foyi mais fura in kɔni maralen bɛ ne bolo yen nɔ n bɛ n'o dɔɔnin labɛn ka na d'i ma awɔ n bɛ taga so kɔnɔ kɛ n b'a d'i ma sisan aw ni tile Salma a bɛ di Jopi ça va k'a ɲuman b'i da k'o ka ɲi dɔɔnin a kɛra fama ye dɛ sugu bɔ mɛ k'a ɲuman b'i da cɛ ni kunu sa walayi o kɛra a kɛra tile fila yɛrɛ dɔɔnin tɛ sugu don a ka fisa a ka fisa n yɛrɛ nana sisan de tɛ sugu don a ka fisa a ka fisa n yɛrɛ nana sisan de walayi bon ne yɛrɛ nana sɔrɔ de walayi Jopi e mɛnna dɛ ye n ko n tun ko n bɛ n girin cogo bɛɛ la mɛ ça ne va pas ça va ko bɛ cogo di cɛ tile i tɛ lafiya wa n nana ni bonne nouvelle ye ka d'i ma bi Jopi o dun ka di n ye walayi hakili la ci dɔ tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ awɔ ci dɔ tun bɛ yen mais n tɛ kɔgɔ gansan fɛ dɛ o fana sa cɛ mun ni bonne nouvelle ye ko n ye 2000 d'i ma a groupe ne b'o dɔn i jogo la o
e ko tim point ko nga mo yini ngadi ma mo mi siri wala awo nyofo akila do soro wallahi yo pe dun jarani do soro la wa ni yere fana ah non ni abana leo jarani yere bi ni ren na san tarafi mbola ngunti je sude mi singa na cinye finyana ne boto da yere fi san sara ko kanga na no fe ngo ai ngo fonga na tifi ako ko be to godi bo ko nga ko kafsa ako ko kafsa ma do amena ibaro ndina do ko langu ngonna be ndina ko langu ta kanya shi modo sa modo kuno wole mandi misi ba bulu sakaw ba bulu baw ba bulu bagan ba bulu a caman quoi alhamdulillah rabbil alamin e jobi a ko kun fulen apari gale ala ne ga do mu jadi mana ko bida mana Sita. Mimi nimechama mbali bwana. Ni yere ka usa muso la jole yere ni makosa. Mena sokono. Awo, inchi. Inchi. Gana la vie quoi. adun furlen muso tara muso a denmisɛnnin ka kɔɲɔ yɛrɛ ma min kosɛbɛ muso ye a ka minɛn bɛɛ ta ka taa a o de fangana sisan donc ko ka mɔgɔ ɲini a ye seere bɛ mɔgɔ min na fana bon nun b'a dɔn fana seere bɛ la bon n'aw fila ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka ca ala fɛ a bɛ nɔgɔya ko caman bɛ nɔgɔya voilà sinon mɔgɔ mɛnna muso gana in na dɛ jopi n ko n'i b'a la sari tɔgɔ duman de tɛ foyi ma wallahi tɔgɔ duman fansi tɛ fɔ mais ni ala sɔnna nin y'a nɔgɔyalen jopi nin y'a bannen pewu nin diyara ne ye sa non n'i y'i ka feere i b'a k'i sago la sisan fɛn bɛɛ wallahi ala de b'i sa i bɛ t'i ka foyer la sisan ni ala sɔnna ma a ko bɛɛ bɛ ne yɛrɛ de bolo nin diyara n yɛrɛ yɛrɛ ni ala sɔnna ma nin diyara n sa n tɛna foyi f'a ye k'a bɛ ban min ma n bɛna lajɛ donc n'i bɛ don min yɛrɛ sɔrɔ sisan donc i b'o fɔ n ɲɛna donc n bɛ taa f'i ye ou bien n bɛ taa n b'a wele an bɛ ɲɔgɔn ye cɛ non ne kɔnɔ bɛ ka n dimi ne ko n k'i don k'i da i k'i lafiya dɔɔni mun a kɛra cogo di i ma se ka da n kɔnɔ de tun bɛ ka n dimi dɔɔni i kɔnɔ wa n y'a ɲɛfɔ n kɔrɔ Bintu ɲɛna a ye furaji dɔ di yan o de fisayara n ma ka mun kɛ n k'a ye fura di yan kɛ e y'o fura min ya danaya jumɛn b'i bolo i bila ka nin bolo fura de min ala kama sa kana muso kɛ muso jugu ye sa heyi
jogo min bɛ nin na a tɛ yɛlɛma fo ka diɲɛ wuli yɔrɔ i dalen don nin da kɔnɔ kuma la a bɛ ka kuma duman minnu f'i ye i dalen t'a la i fagamuru de bɛ nin bolo i kɔfɛ n'a fɛrɛli ma a b'i kan tigɛ walahi i bɛ nin bolo fura minɛ ka min mun na. mais e yɛrɛ de ma fɔ k'an ka bɛn ni ne ko a ka bɛn nin tɛ bɛn ɲini na a mago tɛ bɛn yɛrɛ la a bɛ ka bɛn kuma de f'i y'a dabara la mais a t'a dusukun na. mais i fura min ma ni san cɛ ne sara. a bɛ k'a lawuli min kama i tɛ sa koyi fɛn min b'i kɔnɔ a bɛ fɛ k'o de bɔ yen e ye lagalagatɔ de ye i tɛ keguya a yɛrɛ bɛ min. e bɛna taa mun kɛ. a bɛ min ne y'i ɲininka a bɛ min. a b'a ka so kɔnɔ. Bintu. i kɔni kana taa baga ma kɔnɔ. Bintu. Naamu. na yan o t'e ka sira ye. ko ne yan. e mun de di nin ma. ɔ. ne de y'i bila i ka fura d'a ma wa. ha. Golo ne kɔni ma kojugu kɛ sa. kɔnɔdimi fura de tun bɛ n bolo k'a kɔnɔ b'a dimi ne ye dɔ kɛ ji la ka d'a ma. heyi ne mago foyi t'i ka kɔnɔdimi fura la k'a di nin ma i tulo b'a la. Sita i ɲɛ b'a la dɛ wa Golo tɛ e ni ne ka bɛn fɛ. ne t'aw ka bɛn fɛ e de ye bɛn laɲini wa e y'a laɲini wa hali i bɛ k'o fura min di i bɛ k'a fɔ nin ɲɛna ko kɔnɔdimi fura don mais i ye fura min d'a ma i yɛrɛ ni Ala cɛ i b'a dɔn e ye fura min d'a ma fura tɔ bɛ min. a tɔ kun t'o dɔrɔn de. a tɔ kun t'o dɔrɔn ye dɛ i b'a dɔn pɛrɛ i ye fura min d'a ma i b'a dɔn walahi e b'a dɔn n'i ye k'a fɔ ko fura in banna dɛ e b'a dɔn pɛrɛ i ye fura min di nin ma mais i jilaja dɛ i jilaja. ne ko fura ne de y'a min wa e de y'a min di fara muso la sa. cɛ yɛrɛ bɛ se ka taa kɛ tantɔ du kɔnɔ. ne ko. e de ye muso furu e ko k'an ka bɛn Sita yɔrɔ i ɲɛ bɛ nin na ale k'an ka bɛn ne ɲini mais est ce que Golo kan ka wolomali kuma fɔ yan ne bɛna mun de di Sita ma min ka jugu Sita ma. e bɛna mun di Sita ma min ka jugu Sita ma e ŋaniya bɛ fali faga wala. n'o sugu tun bɛ ne bolo kɛ ɲankuma e yɛrɛ ti yan. ayi a ka ɲi ten san kɔrɔ Bintu e ka tabali. i y'o ɲɔgɔnna joli kɛ. ne yɛrɛ ɲɛna n ko. fugusa mɔgɔ ŋaniya jugu e k'i sigi yan ni ɲɛ ye walayi bilayi nin bɛ faga yan i sigilen ɲɛ ɲɛna i tɛ k'a fɔ k'i dalen don nin da kɔnɔ kuma la nin bɛ fɛn k'i la i ma sigi ni min ye parce que fɛn min b'i kɔnɔ a ma den wolo a tɛ fɛ i k'a wolo lagalagatɔ b'i sigi ko hɔn ko fura dir'e ma ko e kɔnɔ de tun bɛ k'i dimi a b'i bolo. hali sini n'a ye dɔ wɛrɛ ma ne b'a min piyan ne kɔrɔmuso de don e m'a fɔ ko ne kɔrɔmuso de don hali n'a y'a jan b'a min. n bɛna lajɛ ni ye don min sɔrɔ n b'i wele. kana kɛ ni galaba fana ye dɛ a kɛ ni hakili sigi halisa hali n'i y'o kɛ ni perese ye kana jiginna koyi. aya nin b'i ɲɛ o. n famanen don. n ka jogo tɛ bɔ a la nin dennin ma ɲi. a bɛ kɛ cogo di. nin b'i ɲɛ n'i pɛrɛnna tuma o tuma nin bɛ yen. n y'a mɛn awɔ n y'a mɛn. d'accord cɛ n bɛ don so. a sera kelen yan. wala n bɛ taa somɔgɔw ɲɛbɔ sira la. y'a ye kabiri sɔgɔma n bɔra an bɛ yala ni fɛnw na ni minnu famana k'olu. aw fana tɛ sigi o. i y'a ye wa. a ko kow ka ca. walayi n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa donc sira di yan. i yɛrɛ nakun nin diyara n ye kojugu. yɔrɔ walayi. ayi ni ma nin f'i ye n bɛ tila k'i lajɛ kɔfɛ. n kana mɛn k'a kɔnɔ dɛ. i k'i mɛn. aya d'accord donc an b'a kɛ ten. awɔ k'an bɛ o la kɔfɛ. awɔ k'an bɛ jɔ. amina. tile yɛrɛ de gana ne la bi cɛ tile gana ne la koyi. e ka dumuni ma mɔ de ya. dɔɔni b'a jɛ a bɛ mɔ sisan a bɛ wusu de la. a tɔgɔ i b'a dɔn Sita fari man d'a la tobili ko dun aw m'a kɛ cogo di. ne yɛrɛ tun bɛ o de f'i ɲɛna ko ne bɛ se ka continuer ka to ka ga kɛ fo ka taa fɔ k'a lafiya. baasi tɛ mais a ka kɛ jɛlenya kan o de ka di ye. Golo ne bɛ ka min fɔ e ɲɛna n'i m'i tilen ne ni Sita ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min Golo ne kɔni ne muɲunen don n dusu kan bɛɛ ni kelenya ko bɛ ne kɔnɔ mais Golo walayi bilayi e tɛ ɲɛ ɲuman fila bɛɛ ne ye. ne tɛ ɲɛ ɲuman fila bɛɛ ne bɛɛ ni kelenya ka di ye e bɛɛ ni kelenya ɲini wa. e mana wuli bɛɛ ni kelenya de b'i nɛn sanfɛ k'a sɔrɔ a t'i dusukun na yɛrɛ i ŋaniya bɛ batiri charger
i jilaja dɛ i kɔni bɛna to gabuguda la ni ko ɲagamina gabuguda la i t'a fila ni cɛ tigɛ i tɛ la i ka dumuni bɔ k'a di ne ma ne bɛ taa e ka taa ne taatɔ ɲɛ bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ e de bɛna ne ka ko kɛcogo y'a fɔ ne ɲɛna ne ŋaniya filɛ n'o ye ko batiri e ye kamele kɔrɔ jɔlen de yan an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛna Petit. Là, il est à donner. Ah, ben, on a fait 10 100. Ah, 10 pour les. On vient à l'Iboro là. Oh, bien, nous allons faire le four. Tout four, on a tout four. Kogo. Aha. Jopi. Jangan kita nak temau. Jopi. Buat. Koroket. Kan mami. No, kamu di sini. Tabri. Ada chocolat. Agak nak. Plong. Oh, nanti chocolat kau. Temau follow. Arabna. An mege kɔrɔ Kalo kɔnɔ. ni nana i ka wari di an ka taa te sigi Non, tɛ problème. Non, tɛ problème. Tabri. Aw bɛ yan. Ah, cɛ k'ale kamana gannen don quoi. Jaa cɛ jumɛn? A tɛ jara kɛ. An tɛ se kamana kan mun ne kan bɛ o b'a kɔnɔ. Mais ne ko diɲɛ bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na sisan ni? ma diɲɛ fɔ K'a fɔ a ma se finition ma kɔni. fo k'an tɛ bɔli ban dɛ Ne terikɛ min filɛ sanfɛ yan fɛ Kulubali. N t'a dɔn ne b'a dɔn. ne b'a dɔn Cɛ cɛkɔrɔba ne b'a dɔn Ne bɔra Kulubali fɛ yen bi. Kulubali le muso filɛ ka Ala minɛ ka diɲɛlatigɛ minɛn yɛrɛ tɔ bɛɛ ta ka bɔ Kulubali fɛ yen ka taa k'ale sɛgɛnna cɛlasigi ci la. O musokɔrɔba tɔ. Bilahi. Fɛn min denmuso ka kɔɲɔ kɛra a ma mɛn. Masa ne jigi tigɛ diɲɛ na bi dɛ. Ni Ala don min kɔni o y'a dɔ ye. N'a fɔra e denmuso sunkurun kɔ o de furulen filɛ ka taa cɛ fɛ yen o ma tɛmɛ fila ni dɛbɛ kan e filɛ k'i ka minɛnw ta ka taa. E ni jeliba b'o kuma kelen de la ko bi muso ale ye furu sira taama fɛn fɛn kɛ musow bɛ taga furu la u tɛ mɛn u bɛ segin u bɛ taga u tɛ mɛn u bɛ segin furu bɛ kɛ sunkalo makɔnɔ seli bɛ kɛ dɔrɔn furu bɛ sa. sisan furu sera yɔrɔ ma ni wari t'i kun dɔrɔn a si tɛ ɲa wari ko don N bɛ min fɔ aw ye san'aw ka muso ɲini fɔlɔ a bilahi ye fɛn ye. Cɛbakɔrɔ bi ko fɛn t'e bolo k'e b'i yɛrɛ bila furuko da la. Non, e muso tɛ kalo k'i fɛ yen o. Bilahi. Minnu fɛn fɛn b'u bila ji la an ɲɛ b'u bɛɛ ta kɛcogo la u bolo an ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen. A ca wari ɲini dɛ. N'i y'a mɛn muso bi wari de don. Walahi hali n'i ye wari siri n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na kaba nɔgɔ la bi muso b'i y'a nɔfɛ. Donc ni wari b'i kun i y'a siri la quoi. Ala k'an ni saba. Non, ne fari faga bi dɛ. i ka fari faga i da ɲɔgɔnna caman Ɲɛnɛmaya n'a ko tɛ. an ka fɛn ɲini don bɛ na dugu tɛ kɛ nka Ok, d'accord. Mɔgɔ dɔ ci ka taa te sama.